Excel Emmanuel Ɲɛfɛ ale min ye seko ni dɔnko baarakɛla ye chocolat ko kunkan Côte d'Ivoire jamanaden don. Baarafɛn fɔlɔ min ni o bɛ tali kɛ nin baara ninnu ladigili kunkan n'o ye bayɛlɛmali ye n'an ko ma nanzarakan na ko transformation locale min bɛ kɛ ni sɔmɔkolo ye. Sɔmɔkolo bayɛlɛmali fɛn 100 kɔ ɲɔgɔn de bɛ yen minnu lakodɔnnen don min bɛ kɛ ni baarakɛ sira latilennenw ye wa min nafa ka bon kosɛbɛ. Maa minnu bɛ degi a baaraw la ka baara bɛ bɛn a nɔnɔ bɔli ma a pati a tulu bɔli ani ka fara a glaselen kan min bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ sɔmɔkolo la. Excel Emmanuel dalen b'a la k'a fɔ ko nin bayɛlɛmali min bɛ kɛ n'o ye transformation locale ye nafa ka bon kosɛbɛ sɔrɔ yiriwali baaraw la. Tout ce qui n'est pas transformé localement, c'est une fɛn fɛn ma yɛlɛmɛ an yɛrɛ fɛ yan o ye tiɲɛni de ye an ka sɔrɔ ma o kosɔn an bɛna a bɛɛ bayɛlɛmɛ yan a daminɛ an tun bɛ 500 de la gouvernement y'a cɛsiri a nana 22 an bɛna to 22 in na ka bayɛlɛmɛli ko la o b'a yira k'a fɔ ko hakɛ 70 fo ka taga se 80 ma minnu ma bayɛlɛmɛ olu de bɛ labɔ jamana kɔnɔ transformé et qui sort du pays. Adiza Lucienne, ale ye Burkina Faso jamanaden ye min sigilen do Abidjan. Kunnafoni sɛnsɛnna do min ka baaraw fanba bɛnnen do fɛn lakikaw n'o bɛ wele ko bio olu koɲɛ ɲɛɲinini ma ani ka kofɔ n'o ye promotion des produits locaux ye. A ka cakɛyɔrɔ min ka baara fanba bɛnnen do dilanni bayɛlɛmali ani sanni feere o siraw la yiriwali ma ni jamana kɔnɔna sɛnɛfɛnw ye. A degeli baara minnu ni olu bɛ yira n'o bɛ wele nanzarakan na ko artisan chocolatier nafa sira ka bon kosɛbɛ Lucienne bolo. A y'a yira ko sira do min bɛ se ka u ka baaraw la yiriwa ani ka dɔ fara u ka baara yɛrɛ yakubayali kan. Ça me permettra d'agrandir ma chaîne. Nin b'a to an ka sɔrɔ bɛ yiriwa kosɛbɛ sabula hali sisan Tanalexi bɛ fɛn caman bayɛlɛma a bɛ taa tulu 20 kɔ bɔɲɔngo la an b'o bayɛlɛma ka kɛ mɔni tulu ye nka sɔmɔ tulu o sen tɛ o la. L'anacarde ne faisait pas partie de notre liste. Côte d'Ivoire jamana ye jamana fɔlɔ de ye min bɛ sɔmɔkolo la yiriwa tɔni kelen ɲɔgɔn de bɛ bɔ min bɛ kɛ a cakɛyɔrɔ n'o ye usine ye 20 kɔ ɲɔgɔn fɛ. Kuma Viviane ale si ye san 25 ye baarakɛla do cakɛyɔrɔ kɔnɔ min bɛ wele ko Dorado Ivory a sera nin cakɛyɔrɔ kɔnɔna la baaradegi senfɛ san caman baaraw kɔfɛ i n'a fɔ baarakɛden y'a yira ko sira caman wɛrɛw de bɛ yen ka se ka sɔmɔkolo la baara k'a ye dɔnniya min sɔrɔ ni kalandegi in senfɛ a bɛna o labila a ka denbaya ye walasa ka se k'u bɛɛ lajɛlen sen don sɔmɔkolo la baarali la waati natɔw kɔnɔ. Pour le moment, je suis pas prête à me lancer. An bɛ wagati min na i b'a fɔ sisan ne ma n bila o la fɔlɔ wariko ta fanfɛla la sabula n bɛ fɛ k'a kalan fɔlɔ ni n yɛrɛ y'a dɔn ko n sera kosɛbɛ ani n ye cogoya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o la n bɛ n yɛrɛ bila la k'a kɛ n tɛ se k'a fɔ kalo 1 walima kalo 2 nka n bɛ wagati di n yɛrɛ ma ni labɛnna wagati min. Quelque temps, je serai prête. Walasa ka se k'a bayɛlɛma a bayɛlɛmali tɛ taa mansin yɛrɛw kɔ nka o maɲan ka kɛ siraw ye min bɛna dan sigi a labaarali la Excel y'a lase cogo min na. Excel ko k'a bɛna a ka dɔnniya bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'a fanga ye walasa ka se ka baara in layiriwa. Youth Transformer o fana ye cakɛyɔrɔ dɔ ye min ka baaraw bɛnnen do kalansiraw labilali ma walasa ka se ka baarakɛla jolenw sigi sen kan minnu bɛ se k'u ka laɲini welew jaabi n'o ye bayɛlɛmali ye n'a bɛ wele ko transformation locale. On a de la matière première, mais il faut avoir aussi fabriqué la machine qui peut transformer. Baaralikɛ minɛnw nafolomafɛnw olu b'an fɛ yan an mago bɛ machiniw la yaasa ka se k'u labaara ani k'u la bayɛlɛmɛ o kosɔn an bɛ weleweleda kɛ jama ye u kana dɔnniya bɛ minnu na ani faamuyali bɛ minnu na mécanique la yaasa ka se ka na mɔgɔw kalan machine ninnu bɛ dilan cogoya min na o fana bɛna dɔ fara kow kan. Et ça aussi ça sera un plus. Excel ko k'a tɛna dan Côte d'Ivoire jamana faba kɔnɔna dɔrɔn ma n'o ye Abidjan ye a y'a yira o senfɛ k'a fɔ k'a ka wulikajɔ bɛna bɛn marabolo kɔnɔna dɔw ma walasa ka se ka denmisɛn sifinw bɛɛ lajɛlen sen don nin baara in na ani ka fara jamana fanga yɛrɛ kan walasa bayɛlɛmali bɛ se ka kɛ cogo min na ko Côte d'Ivoire jamana jigi b'a kan k'a fɔ ko 100 o 100 50 ɲɔgɔn bɛ yen min bɛna bayɛlɛma sɔmɔkolo la ka kɔn san 2030 ɲɛ nin tun ye VOA ka kunnafonidila Alain Amon Chike ale ka laseliw ye ka bɔ Abidjan Côte d'Ivoire jamana faba kɔnɔ a bayɛlɛmana bamanankan na ka lase aw ma VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré fɛ.